Ablaye b'a fɔ foto ko cɛjugu la nka n'i y'a mɛn e yɛrɛ de bɛ se k'a jateminɛ sisan n kɛ funu wa n kana funu wa nin bɛ basigi ko fɔ wa n kana nin minɛ sɛbɛ ye wa e yɛrɛ de o ko b'i yɛrɛ bolo nka n'i y'a ye sira t'o bɔ dɛ sira foyi t'o bɔ i y'a basi k'i feere sen na tuma n ye min fɔ a ma sisan a bɛ k'i ta sira na a fɔ Bakari fana ye ko ne y'a ye di kuma banna bismillah karamɔgɔ ne ka Abdulayi naamu an b'an ko awuzu bilahi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi ye tarata ye naamu février kalo tile 9 san 2021 naamu Ablaye an sira hɛrɛ la ala k'an tile hɛrɛ la amin ya rabbi gafew bɛ yan an b'a daminɛ le sɔrɔ faso ka fasiri u ye min sɛbɛn ayiwa an b'a daminɛ ni sani ye an ka denmisɛn minnu kɛra farafinna wane filananw ye filananw ye dugu farafinna tufa sanfɛ u seginna a kɛra bonya ni karama sugu bɛɛ tubarikala pankulu min nana n'u ye o Sky Mali ye mɔgɔ bɛ se k'a fɔ nin waati na sigili min ni a kan ka kɛ ka d'a kan an ka kɔriko a gɛlɛyara ne sigi ma k'a kunna kɔrisɛnnaw bɛ fɛ ka muruti kɔriko ma k'u ɲɛsin ko wɛrɛ ma nka sigili min kɛra kɔsan na a sigili ni hakilila ka fɔ sarangana ni kologɛlɛnbaw kɛra hakilila minnu bɛ yen ni wasiwasi bɛ faamaw ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma bɛɛ lajɛlen u y'o fɔ fɔcogo cɛɲi yɛrɛ la layirubaw di ɲɔgɔn ma ka saranganiw kɛ bɛɛ lajɛlen y'an dɔn sansan ka fɔ an ka don kɔriko la bɛɛ ka nafa b'o la min ye coalition pour le Sahel kulu minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan jama minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka Sahel gɛlɛya min b'a kɔnɔ lakanabaliya yɛrɛ gɛlɛya k'o kɛlɛ kɛ a bɛ komi u sera kundama dɔ la bi ka d'a kan nin kalo 12 laban in na min kɛra ani min fɔra o bɛ somansama bɔ walasa Jamina ɲɔgɔn ye belebeleba min bolodalen don Chad jamanakuntigiw minnu ye Sahel jamanakuntigiw ye ani u ko kɛ ɲɔgɔn Faransi masakɛ ko u b'a lajɛ baara min kɛra k'a lajɛ ni u kan ka dɔ fara kan walima min b'a jɛ walima min kan ka fara kan o de ye kuma kɔrɔma yɔrɔ yɛrɛ ye Ablaye nka min ye an ka baloko yɛrɛ ye ni farinimugu ko farinimugu sɔngɔ a sɔngɔ a jiginna n'o ye alikamamugu ye min bɛ bayɛlɛma ka kɛ buru ye n'o dun kɛra buru fana sɔngɔ kan ka jigin dɛ o ko o bɛ senna o bɛ kuma la ɲɔgɔn fɛ min bɛ se ka to hakilinaw kɛ kelen ye ayiwa l'indépendant ye mun sɛbɛn ɲɛninikɛla ye n'o Boubacar Ba ye a ko di pacte refondation du Mali kuma min fɔra ko an bɛ se ka hakilina min fɔra ka kɛ bilasiralikan ye Mali kura sigili a tɛ taa fɛn min kɔ ni Imam Mahmud Diko yɛrɛ ye o bɔ k'o bila kɔsan na Imam Mahmud Diko Boubacar Ba a ye min fɔ Imam Mahmud Diko ka ni sɔrɔli kura in na a ko imam bɛ fɛ Mali maaw bɛ fɛ ka Mali ye cogo min na Mali min ni a ye bɛɛ fari da kabini bi tɛ Mali min ni a kanu bɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen na silamɛya Mali la ani lɔnni min ye Mali yɛrɛ halala yɛrɛ ye min ma ta kɔ kan dɛ olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka Mali kura dilan ni o ye k'a bɛ fɛ ka baara kɛ ni o de ale ka hakilina a y'o walawala ka i nɛn don kumaw ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛ Usaini Amiyɔn Gindo ani maliyɛn minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa karata min bolodalen don san 2022 a ko ni kalata min natɔ ye n'o jamanakuntigi kalata ye Usaini Amiyɔn Gindo ko ni maliyɛnw filila u ka maa tata la k'a kɛra Mali la Ala kana kan na min ye bondi trésor ye sa Mali yɛrɛ k'a fɔ de a sigiɲɔgɔn ani bolofara minnu bɛ ani a baarakɛɲɔgɔn minnu n'olu ye nafoloko baarakɛbaw ye banque belebeleba ninnu ani an yɛrɛ fɛ ani an dɛmɛbaw sini n'o bɛ araba ma Mali ko a bɛ bondi trésor a bɛ o bɔ forobako yɛrɛ la n'o bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 25 la nin wale min ye nin ye san 2021 wale fila kɛra an fɛ yan ni o ye Mali magwɛ a fɔlɔmantan ye min ye o ye sefa wari miliyari 27 a n'a kunkanfɛn ani sefa wari miliyari 44 u y'an magwɛ n'o ye san kura in daminɛ la ni Mali ye ko kura wɛrɛ boloda i b'a sɔrɔ musakaw de dɛsɛra ka don an mago bɛ nin de la teliya yɛrɛ la ka Mali kura ka a joli kuma kɛ walasa banque minnu bɛ yen IMOA kɔnɔ ani IMOA kɔnɔ
olu bangu ninnu a bɛ komi se na kɛ olu ma Mali bɛna a ka magoɲa wari ni ɲini sini bɛ a b'a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dafa k'a don bolofara bolo minnu n'olu bɛ se ka an mago ɲa an mago bɛ ɲa yɔrɔ min na teliya yɛrɛ la Ablaye an sɔnko camion dɔ a falen dɛbɛdɛbɛdɛbɛ misi la bɔ kɛra a kalama denmisɛnninw fɛ o la sa nin camion masina in a falen misi la an ka denmisɛnninw minnu n'olu bɛ mununu salo kɛla o bɔra nin kalama k'a fɔ ko an sɔnko donda yɛrɛ la kari ka sufɛla la tuma min na an tɛmɛna an bɛna don safo la camion masina in k'a tun bɛ fɛ ka gawo de sɛgɛrɛ ka taa nin misi ninnu feere mobili bolila in yɛrɛ bɔ kɛra kalama wa u y'a tɛgɛ ta ka a bila gendarmerie ka bolo kan nin wale min ye nin ye a kɛra sababu yɛrɛ ye misi gɛnna ninnu dɔw k'u ka misi suɲɛlenw ye misi minnu tun bɛ camion ninnu kɔnɔ Ablaye suɲɛlenw don ayiwa l'indicateur de renouveau kumana Ablaye ko san 2022 o ye don belebeleba ye mɔgɔ sigilen bɛ ka min ma kɔnɔ kosɛbɛ ka da ka jamana kuntigi karata ale bɛ kɛ o don de la a bolodara ka ban ko ala tɛ mɛn o baaraw baara fɛn fɛn dulon don jamana ɲɛma karata la ala tɛ mɛn o bɛna a baara daminɛ ka a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka taa i mago la sɛbɛn filɛ nin ye a dafalen filɛ nin foyi tɛ fara nin kan tuguni sisan an bɛ dafejɛw u bila u ka taa a ko ɲɛɲinini na ko ala tɛ na mɛn a min accord pour la paix et la réconciliation ye kulu min sigilen an ka jamanadenw u ka lafiya n'u donni da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko a kuma dɔw b'a kɔnɔ minnu ni segin kan ka kɛ minnu kan o wajibera jɔn fɛ kulu min n'u kama ko Sonko Shawara Batu Ablaye an ka kalanko lahalaya la l'école karamɔgɔw a bɛ komi baara jɔlen d'u bolo nin waati na dɛ kabini kunu k'a sababu kɛ ko sara ma sɔrɔ sara sumana sara bɛ ka kɛ nka sara keli de ka suma article trafine dir'u ma kalo tɛmɛnen o fana o bɛɛ la wari banna jumɛn n ko article trafine dir'u ma kalo tɛmɛnen o banna Ablaye école karamɔgɔw ko sisan ko olu tɛ sɔn tuguni olu fana tɛ sɔn u ka ko la tuguni n ko jamana bɛna ɲaatime o Dramane Alukɔnɛ yɛrɛ ko l'école karamɔgɔ ko an ma lafiya fɔlɔ dɛ an ma lafiya ko an tɛ sɛnsɛn na ka taa ni sankura kalanko ka fereke don kalanko la ko an tɛ sɛnsɛn na ka to o fɛnɛ o dɔ ma wa ko a ɲininkali a b'a kun bɔ ayiwa Dramane Alukɔnɛ ka o ye tiɲɛ l'école karamɔgɔw ko olu tɛ sɔn tuguni k'u bila kɛrɛfɛ olu ye jamanaden n'a kɛra dɔrɔn o b'u ta sara ko olu t'a di makulu t'a la tuguni n ko sisan ko jamana bɛna jateminɛ tiɲɛ na nin ma nɔgɔ a ma nɔgɔ dɛ ni bɛ dɔn sɔn a kumana ko kalata jamana ɲɛma kalata ninnu ani kalata minnu bɛ ka na an fɛ député kalata ani maire kalata Ablaye a bɛ komi e sɛbɛn ninnu e b'a kalan de ka kɔn ne nali ɲɛ wa n bɛ sɔn miliyɔn y'a fɔ ayiwa Ablaye ko safe u bɛ fɛ k'a kɛ kunfinko kɛ bɔ a la u k'o kɛ k'a kɛ mɔgɔ kalanin ko ye ko kunfinko fan ko k'o dabila walasa diplôme ko o de filɛ nin kana ko kura kana i yɛrɛ sɔrɔ ko bɛɛ sanfɛ référendum ni o ye jamanadenw saranganali ye jamanadenw na yɛlɛmaw minnu kan kɛ n'aw sɔnna sariya ninnu na k'o ko sara jamanadenw na ko sigi kelen bɛ ka o fɛnɛ makɔnɔ o kɛ kuma a la n'a sɔrɔ jamanakuntigi kalata ko ma ko kunfin tɛ se k'i bolo bɔ n'a sɔrɔ o ye ko bɛnta ye walima n'o tɛ ko bɛnta ye jamanadenw hakinan bɛ ka ɲini o la sigi kelen bɛ k'o de kɔnɔ o la fɛn fɛn an ka jamana mara ka kɔn bi ɲɛ Modibo Keyita Musa Tarawele Alpha Omar Konare Amadou Ton Touré fo taa se Ibrahim Boubacar Keïta ma ni cɛ o de ye jɛnkun dɛ pan ni cɛ kun jɛnkun tɛ cɛmancɛ fanga a y'a mara kɔni nka cɛmancɛ fanga kɔni ayiwa cɛmancɛ fanga tɛ mɔgɔ ta de a taalen tɛ o Ablaye nin waati na an ka jamana a ka dugujukɔrɔ nafolo baara a ka ca yan san 2020 tɛmɛna nka min kun bolodalen don san 2020 ani san 2020 min bolodara o la sɔrɔ min kɛra o la sigi kelen bɛ n'a ye k'a fɔ ɲinita yɛrɛ tɛmɛna ka tɛmɛ min bɛ bolo la ɲinita u ye min boloda
o sɔrɔ bonyana ka tɛmɛ bolodalen kan o ye hɛrɛ ye o la sa ka da kan ko an ye sanu bɔ sanu fo ka taa se tɔnɔ 71 a n'a kunkanfɛn info aérocepteur info aérobasset datemina u y'a yira k'a fɔ CNPM ko CNPM halisa Jaje Sangare ani a jɛɲɔgɔnw minnu ni u tali u ma tulofasagɛlɛya yɛrɛ ma ani sigi yɛrɛ ma k'a fɔ de ko n tɛ wuli k'o kɛ janfa ye ka ɲɛsin an ka sɔrɔbosonbaw ma ka tila ka kɛ janfa ye Jaje n'a ka jama sariyatigiw donna o janfa la ka Jaje sigi tana ma o la sa a ko bɛ kube la yɔrɔ n'i ye jate yɛrɛ minɛ kulu min bɛ bi ni olu dɛsɛra ka ɲɔgɔn faamuya baara in na u y'a yira k'a fɔ ko an tɛ nin ko to camancɛ maa dɔw bolo u kɛ baaraw kɛ wa sariyatigiw yanni u kɛ kuma a ko la o la sa février kalo tile 15 a ko bɛ kube la o ye tɛnɛ dɔ ye o ye tɛnɛ dɔ mun na don ko gɛlɛya min bɛ an ka sɔrɔbosonbaw kan ko e ko nin to o bandon ye wa ko o na kɛ nin bandon ye o na kɛ yɛrɛsagokɛlaw fɛnɛ o doni jiginni ye maliko la a na kɛ sababu yɛrɛ ye minnu na olu bɛ jamana yɛrɛ a ka taa ɲɛfɛ ani sɔrɔbosonbaw olu ka yiriwa maa min bɛ o fɛ saratigi minnu ŋaniya ye Mali kura ye olu fɛnɛ na tiɲɛ fɔ ka bɛɛ bila i ka jɔyɔrɔ la i ka hakɛ kɔnɔ info arobasset y'o fɔ les échos wele ale ye mun de fɔ wele kuma na a ko di armée de l'air k'a ye san 45 sɔrɔ o fɛnɛ o ɲɛnajɛw o n'o ɲagaɲaga o kuma fɔlen bɛ sɔgɔmada na Echo kɔnɔ o la sa politiki Gunga Musa Mara a ko ale kɔni ye ale ɲɛmɛ Mali min na maa si kana siya dɔ kɛ bolokɔfɛtɔ fɛn ye bɛɛ lajɛlen kɛ fara ɲɔgɔn kan an kɛ Mali kura baara k'a kɛ komi n'a sɔrɔ cɛ kelen ani muso kelen denw o de ye kuma yɛrɛ koloma yɔrɔ yɛrɛ ye info matin n'u ka kunkolo bawulu Azawad o ye jɔn ye tuguni Azawad nin de cɛ dɔ kɔni kunkolo bɛ yan nɔ Azawadiyɛn don ko kuma fila a ye ka jɛni kuma kuma tiɲɛ a y'o ye siɲɛ fila nka o bɛɛ na ta a bɛ baara dɔ la n'o ye jijikɔrɔ baara ye ka jɛni ko ye siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ ka tila ka a dɔn ko ye tiɲɛ ye k'i fili bi na o sari kuma ka ɲi n ko e y'a fɔ dakurunya kelen na ka ko tiɲɛ dɔ siɲɛ kelen ka ko tiɲɛ dɔ siɲɛ fila ka tila k'i fili bi na o cɛba min o ye Azaba Danaw ye o de ja bɛ info matin ale ɲɛfɔlɔ la nin waati na Ablaye an b'o bila le reporter an b'o ta reporter kuma na Mohamed Cherif Haidara ni cɛba in ni a bɛ tunkarankew tɔgɔ la conseil supérieur de la diaspora ale min sigira kabini san 2015 ka an ka maliyɛnw minnu bɛ tunkan na ka olu ka hakɛw k'o tɔbɔtɔ a ko nin kɛra kɛlɛkɛminɛn ye politiki kɛlɛkɛminɛn n'a filɛ ni Mohamed Cherif Haidara bolo a ka ɲi ale yɛrɛ de ma ale de ye PNI personnage non identifiable ko nin ye maa ye min ni a bɛ jate i n'a fɔ nɔnsima i y'a minɛ cogo fɛn fɛn i bɛ fɔ a kɔ kuma b'o de kɔfɔ maa ti fiɲɛ minɛ maa ti fiɲɛ minɛ nka tɛ fiɲɛ minɛ a kɛra fiɲɛ nka kɛra fiɲɛ ye nin de ye kuma yɛrɛ ye an ba kuncɛ ni Mali Tribune na Mali Tribune kuma na dɛ min ye an ka foroba kɛnɛyako ye Gabriel Touré kun kan ka kɛ misali ye nka Ablaye ko a kɛlen bɛ fɛn wɛrɛ ye min ni jigi t'a kɔnɔ tuguni o man ɲi docteur Soni jigi t'a la o man ɲi jigi t'a kɔnɔ ale ni ye centre hospitalier Masina min ye Gabriel Touré Bamako yan nɔ a bɛ camancɛ kɔnɔ Kosan na mara kɛcogo ani a yɛrɛ baara kɛcogo o kɛra vérificateur fɛ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ma o la sa o sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bɔra ni mun ye u y'a yira k'a fɔ hôpital Masina in kabini a sigi ni sisan cɛ fɛn fɛn tɛmɛna a fɛ yen u si ma baara kɛ ni saranganalu ye sarangani min tun bɛ se ka kɛ sababu ye ka hôpital Gabriel Touré yɛrɛ bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ ka a bila baara yɛrɛ la
a kɛ jigiw dafa ko nka fo kɛra jigi kɔ dɛ protocole d'accord Mali faamaw INTM ani patronat yɔrɔ olu ni INTM kun fɔlen don ɲɔgɔn kɔ b'u kɛra fo siɲɛ fila sabanan o kun bolo dalen don nka ala ni wulikajɔ kɛbaw faamaw ani patronat maaw fo ka taa se Katile Yakuba Katile n'a ka jama Ablaye ko bɛn kɛra ko dɔ quoi dɛ INTM ko o ye Bilisi ɲɛyɔrɔ sɔrɔ a bɔra ni wasa ye o de tɛ Bilisi ɲɛyɔrɔ yɔrɔ sara a y'o yɛrɛ de ta Mali Ture bɛ n'a fɔ voilà a ye mun bi yɛrɛ Bilisi ɲɛyɔrɔ sara kɛ o ye kuma ba bamananw ko Bilisi ɲɛyɔrɔ ne y'a mɛn Segu kaw de da mais Bilisi ɲɛyɔrɔ sara o ye sara ɲɛnama ba de ye o kɔni mɔgɔ tɛ ɲigin o ye sara wasalen bɛɛ ɲɛ b'a la mɛ maa si bɛɛ bɛ tɛmɛ a kan a tɛ ko an na mɔgɔ k'a ta b'a de bɛ Bilisi ko ɲɛ dɔn naamu sisan kuna y'a bila yɔrɔ min na Walifobugu Bamakura Darabɛ ani Darabɛla bolibana Bamakura bolidaraba ani Bamakura Darabɛla e ko kuma bɛ yen ani ji yɛlɛ waati min na Bakari yɛrɛ y'a kɛ comme ça a kɛra ɲɛna a ye ji ko kɛ yɛlɛko ye ale y'a kɛ comme ça a kɛra ɲɛna bon Bamakura bolibana ta in Wolofobugu kɛ Wolofobugu sugu Ablaye n ko terrain kun bɛ walankata terrain sira tun bɛ yen terrain kun bɛ sira bila Bakari y'a mɛn a ta sira yɔrɔ terrain sira in bɛɛ b'a dɔn ka bɔ Bamako yan nɔ ka taa Kati ka bɔ Kati ka yɛlɛsa k'i kun da Kayika fo Sénégal nka terrain kun bɛ sira fara ka don dugu kɔnɔ ka tɛmɛ Babemba yɛrɛ da la terrain kun bɛ tɛmɛ ka tɛmɛ ka siraba in bɔlɔnjanba in minɛ ten yan'u k'a kɛ siraba in ɲɛ tan siraba min deux fois a kun bɛ tɛmɛ sugu yɛrɛ kɔfɛla yɛrɛ sugu filɛ nin ye sugu ni Bamakura walima Darabɛla ni ɲɔgɔn cɛ sugu kun bɛ nɛgɛsira ale ni nin quartier fila ninnu yɔrɔ quartier camanba de dulondulonnen don ɲɔgɔn na Wolofobugu bɛ yen Darabɛla bɛ yen Bamakura bɛ yen olu furancɛ la dɛ sugu kun bɛ cɛmancɛ la nɛgɛsira bɛ tɛmɛ o kɔfɛla la fo mɔgɔw kun bɛ nɛgɛsira kɛ u sigiyɔrɔ ye i n'a fɔ arada kun bɛ kɛ cogo min na nka terrain a kun bɛ tɛmɛ ka taa fo Bada la a kun bɛ taa Bada la Salam bɛ jɔ yɔrɔ min na Salam bɛ jɔ yɔrɔ min na Bakari m'o sɔrɔ yan de y'o sɔrɔ ara kɔni m'o sɔrɔ mais Salam ne y'o sɔrɔ nka a kun bɛ taa mun na ye a kun bɛ taa doni minnu kan o tun y'a sɔrɔ sira ma dilan pont ma dilan a kun bɛ taa ni minɛnw ye Baki b'o olu la tɛmɛ ka taa n'u ye minɛn minnu kan ka taa ka ba tigɛ a kun bɛ taa olu minɛnw bila o dankan na ye o kun ka baara y'o ye ni o tɛmɛna a ko min kɛ ko a fɔ ne bolo min kɛ n ko a fɔ ne bolo min kɛ n ko 1973 n ko kuma bɛ yen kuma fila de bɛ yen min kɛra Bamako yan nɔ o kɔni bɛ lakali bɔ ji o dɔnni kama a yɛlɛla fo dabanani na ji yɛlɛna fo dabanani mɔgɔ saba y'o fɔ o ye tiɲɛ a kɛra u ɲɛna Bozola yɛrɛ filɛ nin ye yɔrɔ Bozolakaw o tulo b'an na sisan siga t'o la fɛn kun ka so ye bɔgɔ ye o ɲiginna a bɛɛ lajɛlen binna Ablaye bozow ye kulun de ta u kun bɛ taama ka minɛnw ta k'a kɛ kulun kɔnɔ dɔw yɛrɛ kun bɛ to na hali jɛgɛminɛ yɛrɛ kun bɛ kɛ a yɔrɔ yɛrɛ la ka taa fo dabanani na ji ye yɛlɛni daminɛ k'a daminɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔla minnu ko ko nin dun ye nin saburo ko jumɛn ye mɔgɔw y'a ɲɛɲini k'a ɲɛɲini jaja Maden de minɛlen bɛ o taara jardin zoologique la anw yɛrɛ taara man in lajɛ Bakari ko an yɛrɛ taara o lajɛ Ala y'an seere ye sini b'a tɔ fɔ a ye kana bɛ fɔ bi Dumbuya Abadite le flash. Le flash d'information avec la rédaction de Clédou Info.